Bamakɔ ana lamini n'a bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate hɔrɔnya tɛ saga mɔnɛ ye min bɛ yaala maanifin nɔfɛ hali n'a fɔra ko hɔrɔnya a fɔ ko jogo ani kɛwale wajabate min ye kunnafoni o ka to anw bolo hali sabula sɛbɛnnikɛlaw mana u cɛsiri kɛ suko ni dugusajɛ cɛ ka kunnafoni banba u b'a sɛbɛn tubabukan de la Sɛbɛnfura cɛɲuw kɔnɔ wajabate n'o kɛra ka ban dugu maa jɛ wulikajɔ dabɔra hali Sɛbɛnfura la ɲuman kunnafoni min ni kunnafoni banbalen don kunnafoni min n'a bɛ bɛn jamanadenw ma anw ka hakilina na an b'o de ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan ni k'o lase a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa solika wuli kɔ wajabate ni ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni nin dana in gosira ka ban nɛgɛw kɛrɛfɛ ale fana bɛ don an jigi kɔrɔ min b'a to baara bɛ ɲɛ sɔgɔmada in na maa min bɛ nɛgɛw la a tɔgɔ de ko Gibson Kodol n'a ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo wale sisan Gwajibate ni ala ye maa min tɔgɔ fila kari a bɛ taama cogo d'i ma Mali juraw ani Mali faamaw u bɛ wuli ka jɔ la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn min ye dɛmɛ ani dɛmɛ min bɛ se ka taa ka jamana sɛgɛrɛ cogo min i k'a dɔn Mali jagokɛlabaw ani a ɲɛmaaba u bɛ Dubaï don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira Dubaï i k'a dɔn ko Mali ka don la journée du Mali min ye président Youssou Bathily i k'a dɔn an y'a sɔrɔ téléphone na min ni min don a ka se k'o ɲɛfɔ an ye Youssou Bathily i ni sɔgɔma aba président Youssou Bathily i ni radio jɛgɛfɔ bi ɲɔgɔn na ayiwa maliden bɛɛ tulo b'i la an y'a mɛn ko Mali jura caman bɛ Dubaï ani ayiwa gouvernement ka délégation ba taama kun ye mun ye daba i ni ce ka ɲininkali la i b'a dɔn Dubaï diɲɛ maaw fɛ san duuru o san duuru u bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ u b'a fɔ ma ko exposition dɔ kɛra Italie 2015 Dubaï kun y'a laɲini dɔ ka k'ale fɛ yen nɔ 2020 u b'a fɔ exposition universelle Dubaï 2020 a tɔgɔ kɛ l'année 2020 a bɛnna ni Covid-19 ye u y'a décalé ka na bila 1er octobre 2021 la a bɛ ban 31 mars 2022 la kalo wɔɔrɔ jamana 100 ani jamana 90 ani jamana 2 ɲɛ bɛ yan jamana kelen o kelen don dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don u b'a fɔ ma ko journée du pays Mali ka journée tun ye le 17 décembre tɛmɛnen situation y'a to a décalé ka bila kuna sini mois de février la ouais Abdallah Kunu plutôt Abdallah Kunu 23 février la au kɔnɔna la journée culturelle don mais thème caman de b'a kɔnɔ jagokɛlaw ka rencontre b'a la senkolaw ka soirée b'a la i n'a fɔ la nuit de Mali o ye kunu ye ani journée de Mali politique fana b'a la premier ministre ani ministre naani nana ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ministre de commerce ani ministre de l'énergie ani ministre de transport ale ni ministre de mines et ani ministre de l'artisanat ani jagokɛlaw caman nana a bɛ taa maa 30 la muso fara cɛw kan ani jagokɛlaw wɛrɛ bɔra ɲɔgɔn la ka na numu an fɛ yan nɔ mun tɛ mun ma bɔ Mali la ani maliyɛn minnu sigilen bɛ yan mun ye jagokɛlaw ye kuru kɛra Mali ka journée ye a daminɛna kuru tilegan fɛ a taara kuncɛ fo kuru sufɛ minini ka tila k'a la nuit de Mali tugu a kɔ bi su in na an ka fɔlɔ min a daminɛ sisan a tɛ mɛn komi an b'aw ɲɛ an bɛ fo 16h moins 15 la je crois que aw fɛ yen nɔ aw bɛ midi moins 15 la o don donc a fɔlɔ min a daminɛ a bɛ taa ban fo 23h o ye mun ye ministère minnu bɛ Dubaï yan ani jagokɛla minnu bɛ Dubaï yan ani minnu fara Mali la ani minnu fara yɔrɔ bɛ la ka na nin fɔlɔ min na a bɛɛ kun ye mun ye ka kuncɛ ka yira diɲɛmaaw la mun bɛ fɔ aw ma tiɲɛ tɛ an tɛ se ka isoler u bɛ mun fɔra Mali ma kɛnɛma ani mun ye réalité tiɲɛ tɛ gɛlɛya bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais o t'an bali ka yira k'a fɔ ko a Mali bɛ yen a jamana bɛ yen
foyi ma bɔ a la gati gɛlɛya bɛ yen mais an bɛ bɔ a kɔnɔ ni ala jɛra n'a ye depuis 2012 jamanaw bɛ jamana la ni mun kun y'a sɔrɔ mun kun y'u sɔrɔ i b'a bi tuma fɛ u dun na mais depuis 2012 a b'a ko la fɔ sisan conseil la ka na fara kɛlɛ mun dabɔra ale ni CEDEAO jamana cɛ ani UEMOA la ka na embargo kan a ka aw na k'a yira ka ɲini ka aw bila k'an kɛ kɛrɛfɛden ye maliyɛnw ma sɔn o ma fiyewu surtout commerçants jagokɛlaw comme olu de bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc an y'a yɛrɛ ka forum min kɛ k'olu Dubayikaw yɛrɛ dabali banna k'a fɔ ko olu bɛ mun miiri Mali la ani u ye mun ye kelen tɛ donc comme mɔgɔw bɛ yen u fɔla an ye tɔgɔtiɲɛ ni u ka fɛɛrɛw la pour que jamana bila a kɛrɛfɛden na an man ka sɔn l'objectif c'est pour ka yira bɛɛ la k'a fɔ Mali bɛ yen a bɛ yen a bɛ se yen fana donc ni forum ni pour ka yir'u la k'a fɔ an fɛ yen u ka na fɛn fɛn bɛ ka fɔ an ma o t'an bali an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ secteur agriculture la n'i y'a lajɛ bi an de ye UEMOA premier n'i ye baganko lajɛ an de ye UEMOA premier n'i ye cotonko lajɛ an de ye Afrique l'Ouest premier n'i ye sanu lajɛ an de ye Afrique sabanan ye ji b'an fɛ yen nɔ dugukolo b'an fɛ yen nɔ tile b'an fɛ yen nɔ bref fɛn fɛn bɛ se ka to jamana bɛ développer ala kɛlen ko avantage fana di jamana ma fo ka lakodɔn diɲɛ maaw bɛɛ fɛ ka ɲini fɛ u ka na u ka investissement kɛ an fɛ yen nɔ yanni ko to ka wari bila tubabuw fɛ yen nɔ san 20 san 30 tɔnɔ i b'a sɔrɔ 1% an fɛ yen nɔ u bɛ se ka 5% 7% 10% sɔrɔ n'i ye investissement kɛ Mali la ou bien Afrique en général a wari segin ka teli ka tɛmɛ n'i y'a kɛ Europe ou bien n'i y'a kɛ Amérique ye an bɛ dɔ kule bi u ka na côté investissement b'an fɛ yen nɔ mun bɛ mɔgɔw favoriser kosɛbɛ ani loi fana b'an fɛ yen nɔ mun ko partenariat public privé oui mais fɛn bɛɛ bɛ yen bi mun bɛ se k'a to baarakɛɲɔgɔnya ka kɛ ni jamana dɔw ye oui kunnafoni de d'u ma président Bathily n b'a fɛ k'a dɔn concrètement a taa furadama ka n'a bila bi la Mali gouvernement ye nafa jumɛn sɔrɔ walima jagokɛlaw ye nafa jumɛn sɔrɔ concrètement en matière de chiffres. Bon, n y'a fɔ cogoya min na nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ Mali ka lakodɔn kosɛbɛ a ka dɔn ko jamana bɛ yen le pays existe i b'a dɔn fɛɛrɛ caman de tigɛra jamana in ye kɔfɛ ka an bila an dan na ka yira k'a fɔ ko insécurité bɛ yen mɔgɔw man ka taa yen nɔ k'an bila rouge la k'an bila jaune la k'an bila orange la jamana bɛ jamana la bi n'i ko k'i bɛ taa Mali la hali n'i ye opposition sɔrɔ u ka ambassade de la transition kana taa yen dɛ nin de bɛ yen i b'a dɔn kalo tɛmɛnen mois de décembre la ou bien mois de janvier la Yémenkaw ye yan mɔgɔ attaqué n y'o de f'u ye kunun mun b'an fɛ yan a ɲɔgɔn t'aw fɛ yan o insécurité ma jamana foyi tɛ hali mun ka bon ni Mali ye o man ka kɛ sababu ye mun b'a baara kɛ ɲɔgɔn ɲɛ o de bali an cɛ u y'a faamuya kosɛbɛ o de y'a nafa fɔlɔ ye filanan ye mun ye potentialité mun b'an bolo an y'a yir'u la bi investisseurs caman bɛ nali a ma conflit ka ban fɔlɔ bi de a bɛ kun bɛ cɛ an ye investisseurs minnu wele yan wari minnu bolo ka investissement kɛ minnu bɛ partenariat ɲini minnu bɛ fɛ ka a lakodɔn jamana bɛ dala mun na a bɛ kɛ sigi ni ala ma basi k'a la n'a y'i jan sini ni heure ɲɔgɔn na n'i ye wele mun bɔra bi rencontre la n bɛ se ka a bɛɛ détail caman d'i ma. ni ala sɔnna président sini an b'i wele nin heure kelen na waasa jaabu ka se k'o fɔ mais min ye gouvernement maa minnu bɛ premier ministre ni ministre naani Mali jagokɛlabaw la jɔni ni jɔni bɛ yen. Manju Sempara bɛ yan. o yi de ka mɔgɔ i b'a fɛ o de tɔgɔ ka fɔ. bon mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔli ka dɔ to la o man di o ka ca n'i ye dɔ fɔ i ma dɔ tɔgɔ fɔ. a bɛ gɛlɛya. a bɛ gɛlɛya. awɔ. comme ne b'a dɔn hali ni b'a fɔ e b'a dɔn Manju Sempara e b'o tɔgɔ fɔ. o ye tiɲɛ ye. o de la n y'a fɛ mun bɛ yan. awɔ gɛlɛya caman bɛ yan. awɔ. ni i b'a bɛɛ fɔ n'i ye dɔw tɔgɔ fɔ i ma dɔw tɔgɔ fɔ. a bɛ na ni gɛlɛya n y'a faamu. n y'a faamuya président an b'i fo k'i waleɲumandɔn sini ni heure kelen la ni ala sɔnna an b'i wele jaabi minnu bɔra a la Mali ye nafa minnu i k'o fɔ an ye ni ala jɛna n'a ye. ayiwa Bathily merci bien président merci. an balimaw i k'a dɔn nin ye Yusufu Bathily chambre de commerce président i k'a dɔn Mali gouvernement ani sɔrɔ bosobaw u dafalen bɛ Dubaï jamana na Buwa Jabate min bɛ se k'a to wulikajɔ bɛ boloda i k'a dɔn dɔ b'a fɔ k'i dakasa bɔlen bɛ dɔ b'a fɔ k'a muguri ka kɛ da e ko cogo di.
karamɔgɔ batungora itiga do Wajibate ne be bolo buka kado mbi boni sebanye sebemi nu kama la siren mami nye sebeni nge atwa de ko dugufana aba keita dugufana ko akika don seda o katide ikalo ale ko ni bitaka sagi bala bamako ani aka jamana ni nywanje seda o mon ulu katide ndo wajibate ka do ko sena seda o nyemo ukunye kuna foni dige kafu katide mi nye gudo log Jonathan abina bamako onani ngoni bide foledu sabula sedaw ni mali kumblale dunywana haklina dowla o na manye kafo kala dama dokera be sebe don wajabate opma ambi segi kana ngalike ikado chamanje fanga haklina mimbe bamako nyemawla ikado anga se ka don awagela ni gela minun be daga se ka dwala funi ko rekera note bi mi nye gudu Jonathan ikado abe awa mali fama anu bi nywanye jekulu kerengene ne zigile do animenu nganga nywanye yana kana mi nye se ente ko ni oklala ka barala sabula wuli ka jokura minu nganga buloda jamana kono ani katimu kura minu nu ya lanyini uyeni mbele jele sebendia ka ba odonedo o seda ko ne bina sabula malidew mali fama yo defo malidew nde sego be malila malidew nde dungo be malila bara minu nganga ke ani wuli ka jo minu nganga ke ni malidew ngo vote ka ke sini soma mali fama ko ka bike ngaminye abo ministre mi manga jamana ni jamana wala chenye na bo abla job o koni nda mana foka foka tote farafina dugu te o dugu bate kabini desama kilo clip sama dikele amayoro minu zalo mimbe mali fama o bolo ani chesiri mi bolo dale do katanya folike o nguna tabe ikado seda o koni aye kunve bara minge min woni ye hakilina warawiye onadwala o ngani ye ko senze katabolo to kulade min ye sebane kala aya jira ka fo desema nga kya bada bengangile na seda o ni mali ni nywanje bi min bi ke sababu ye abajakuni vla bele jelema ni munye sabani anya min bolla sira ni kono akabi bolla karamo da batu rande ben tega dongo kura l'indicateur de renouveau fasiriba no ye Seydou Jara ke akeme ki dadu kuma kankelena ako siga konte mina mali aleni nyi seligina ne jarajakulo karamo da batu rakame na sigi tukunu minan kuna ninka kuma mbe talike mali kungango kan sabu andeseme ka nywanye fasiriba ko minye bi alamsa no ye février kalo kle mugani nani ko kuma sigi ka fo bilibili be wasigi ka fo ni nafa belebele bina ye akelila ako ka konsigi ka fo nye kuna fo ndila ko minye sagajigi jema ka ton no ye pare na ye ale president ba no ye Cheblen Dramé ko aye binyonye seben fura do soro de kana mo da batu ko sigi bina ke femunu ka soro kuma yere madam ne folo Cheblen Dramé yo soro ka ba Cheblen ko ako siga ko ni te min na jirajakulu do sigira minye an nyonche kuma kan minye o jirajakulu ye kana mo da batu ngora no ye commission technique ye o kuma technique ko ye nyana bla barado ke ka ba bara bane karamako da batungora atotura mamunu dakanga dukumala ubunu siginin go nyefo aku bi karamako da batungora minyi Goodluck Jonathan Nigeria masake korodo ale de ko ni blala ni che to mal la kabini bara indamne karamako da batungora anga benkula minyi sedawa kilna yemuye communauté internationale akilna yemuye mali nyema wira akilna yemuye anga benfola Fasiba ko minye sagajigi jema to no ye pare na ye Cheblen Dramé ko ako ale seben framun kopi soro karamo da batungora kuma munun ba kono ka mandi ni ya kono kuma ulaje karamo da batungora minye sedawu nyema wiye pulule ko ni ngani ya sire ka yira ka fo transition nyema munun be binu ko me ku ka kilna utakadi karamo da batungora kulu mogo be min ko ni akilna flala akilna flo o ko ni ko akana temetukunu sangelenka ni sangele masoro sangele ni kalofla ko yo luka kuma kan dai ni mali nyema sono ma afora abana okuma kulu na tuku mali nyema ko kramo da batmura ninga mali nyema de transition barala ngani mali nyema bano ma kramo da batmura ku na klaka wulika jowara ka tukun koy menye amorgo mo bandala de ka klaka do faraka tukuni parce ba ko menye jamana nyema ye kulu fena ukana bo ulu ya iraka fasida uka sankele ka tabla sangle ne kalofla kramo da batmura uko menye kolona ashimi goitai ay kede munum bla barala ko jamana mo go be sananna ulu tay sankele mali ko ka mago be san nani de la karamo da batmura kuma benfola parce ba ko akuma benfola yoro mununa ko bi talike ali bi transition dati de ka sangele ko kuma be sangele ni kalufla ko kuma be san nani ko kuma be o kuma bi ubunu sigi ka kuma femun ka ode ye wati kono nai o kuma be mina ke juma kele ne ka parce ba ko akamana gombe parce ba ko no ye Seydou Jara ye ako sika ko ni te mina karamo da batmura ashim goita kalenkando akuma ka ati bwa ka
abada malidenw b'a kɔ malidenw ɲɛ jɔlen b'a la mali bɛ ka furan ka jɛ malidenw sago sɔrɔlen bɛ jɔn de bɛna se k'ale bagabaga tuguni ka malidenw to a kɔ parce que b'a ko karamɔgɔ dɔ b'a tun sama bɛ maa min ɲɛ gomi gosi juru t'i la a ko min ye colonel Asimi Goyita wajibi CEDEAO bɛna minɛ a ka dabada ma walima u b'u kɔ don an ka jamana la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de haut niveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajubate namu a fɔ cɛbilen dara an mɛ ye ko ni mɔni min ko diɲɛ bɛ wuli sini a n'a ka walangolo n'a ka kuranɛkolo b'a kɔnɔ Bajubate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant o don fasirikɛba a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Jarakɛ ko i k'a dɔn a danajugu b'a ka danajugu kɛwale la ani a bɔ kɔnɔnafili ko kuma na Bajubate transition kun ye min ye o de ye jamana kisi ani jamana tangani Bajubate min ni min bara ka kɛ nin ye lakali ko bɔ ɲɛdimi bura don kodimi bura tɛ Bajubate kuma min a bɔ politikima maajugu olu b'u ka kɔnɔnafili ko kuma na Bamakɔ Bajubate k'a dɔn kɔrɔnfɛla ani camancɛ Segu jamana ka taa gosi fo Nara jamana na Bajubate tabara ka tugu Bamanjuw la i k'a dɔn a bɔ sɔrɔsi minnu bara k'o baara kɛ u tɛ kuma Bajubate torosi cɛ 20 k'a da joli la min ye maa 20 wɛrɛ ye ka tɛgɛ da k'olu ɲɛnama minɛ Bajubate i k'a dɔn u dogoyɔrɔ a n'u ka minɛn bɛ yɔrɔ min o 12 k'o bɛɛ lajɛlen dakolondi k'a filenkolondi min yɛrɛ ka d'a bɛɛ ye Bajubate i k'a dɔn u ka maajuguba ninnu u ka ɲɛmaabaw u ka dabalitigiw min ye tɛgɛ ye o dara olu kan sɛbɛnnikɛla ko yalima ayiwa mun bɛ nin kɔfɛ ni ala tanu tɛ a ko min ye l'armée ye i k'a dɔn tile 2 na u ye communiqué kɛ communiqué min n'o kɛra wulikajɔba ye wulikajɔ min ayiwa tubabu sɔrɔsi kɔrɔ kelen-kelen minnu tora yan n'o ye ayiwa force spéciale européenne ye u k'a ma ko task force Bajubate i k'a dɔn olu ni ayiwa Mali sɔrɔdasiw u farala ɲɔgɔn kan ka furali kɛ u y'a daminɛ Menaka Bajubate a kun tɛ dɔwɛrɛ ye maajugu minnu n'u kelen bɛ ka yenguw banba yɔrɔ ye n'u ye tiɲɛni caman kɛ ka dugudenw ni tɔɔrɔ Bajubate a kun ye a bɔ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Bajubate k'a dɔn l'armée kɔni ye wulikajɔ kɛ février kalo tile 18 tɛmɛnen min ye sanfɛkuru ye mugujugu a y'a sur'u kan k'a ka di k'a sur'u kan k'a ka go min ye tɛsiti o bɛ Gawo mara la Bajubate k'a dɔn kuma min n'u y'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ furala u b'a dɔn hali bi n'a ka bi dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ kusukusu kɛ Bajubate k'u nɔbɔ min ye a bɔ weekend tɛmɛnen na i kɔrɔ Bajubate k'a dɔn u ye yɔrɔ jateminɛ fa min kan ka k'u dagayɔrɔ ye Bajubate k'a dɔn ka se ka taa npogo du la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye Tumutu mara ye Bajubate k'a dɔn terroriste 8 o y'o da basikɛnɛ na Bajubate o dugusɛjɛ bɛɛ min y'u ka ɲɛma 5 Bajubate k'a dɔn u ye ɲɛma maa 5 Bajubate minnu ka fari ayiwa Bamanju yɛrɛ la minnu n'a dɔnna k'a fɔ u ye kojugu caman kɛ hadamaden yɛrɛ minɛ k'i da k'i sɛ dani kantigɛ u ye cɛ 5 minɛ olu la k'u ɲɛnama minɛ Bajubate k'a dɔn civil dɔw bɛ yen minnu kɔni tɛ minnu dogolen don dugu kɔnɔ n'u bɛ kunnafoni ta k'a di Bamanjuw ma olu ye a bɔ ɲɛjugu ye Bajubate terre da olu kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛ kelen bɛ yen a ka fari u k'a ma ko Ablaye Bari Mahamadu Bari Bajubate k'a dɔn ninnu ye Bamanji a bɔ cɛ kana gɛlɛ dɔw ye minnu kɔni ka fari a bɔ i k'a dɔn u ye kojugu caman kɛ nin filakɛ cɛ 2 tɛgɛ dar'u kan u ma dan u ma koyi Bajubate k'a dɔn wulikajɔ bolo kan u nana a bɔ Bouakari Nuhumu Jalo la hawla wala quwwata illa billah a flaku in can bɛ sa dɛ ne yɛrɛ kɔni maa kamana ma gan Bari Sangare Jalo fulaw n'a ma nin dabila de Bajubate min ye Bouakari Nuhu Jalo u k'o ma ko Malitel u ye tɛgɛ da o fana kan Bajubate k'a dɔn o ye kɛlɛmasaba ye Bamanjuw ka daga kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u ma dan u ma koyi wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ terroriste ŋana 2 wɛrɛ bɛ yen Bajubate k'a dɔn minnu kɔni kɛra sababu ye février kalo tile 21 ni hakili b'a la u taara polisikɛ cɛ 2 fa Tumutu Bajubate u ye tɛgɛ da olu fana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lamini min n'o ye Bɛri secteur Bajubate k'a dɔn u nana yen fana bɛnbɛn k'a dɔn sabula faali jugu ani ka bigali kɛ sibiliw kan o barika bonyana kosɛbɛ ani mugujugu donni dugukolo jukɔrɔ Bajubate o dilabaw ani minnu y'o ko ɲɛdɔn kosɛbɛ Bajubate k'a dɔn nana tɛgɛ da olu kan sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la min ye Tumutu n'a lamini ka na fɔ Moti i k'a dɔn a ni Segu jamana na min ye Bajangara ye Bajubate Bamanjuw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ n'u kun kelen bɛ ka yengu sago ye ni o ko kɔni bɛ Katiba Masina bolo Jezim Bajubate k'a dɔn
min ye abo dabali jugu caman ye ninnu kun y'o kɛ ni hakili b'a la sabula i k'a dɔn kun taara bi k'a dɔ ka min y'an ka sɔrɔsi caman ye o ni tora la minnu y'o dabali tigɛ minnu b'o ko jula minnu y'o ko kɛbaw ye Buwajabate k'a dɔn Asani Sangare Buwajabate tɛgɛ dar'o fana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ minnu kɛra ka ɲɛsin an ka faamaw ma Sokura n'o ye Moti mara ye Buwajabate i k'a dɔn ni sɔrɔsi caman ni tora la u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ maa 15 sɔmin kelen don k'a fɔ olu de Bamanjuw dɛmɛbaaw ye u y'o cɛ 15 fana minɛ Buwajabate nka sɛgɛsɛgɛliw laban taara jira k'a fɔ olu ye Muritanika ye Buwajabate u laban ye olu segi u ka jamana na ka t'u di Muritani faamaw ma n'a b'a jan don a ka mɔɔw la n'an y'u minɛ nin kɔ an b'u kantigɛ Buwajabate sɛbɛnnikɛla ko ma daw ma cɛsiri bolo kan Mali larmɛ a nana wulikajɔ boloda ani Europe jamana i k'a dɔn sɔrɔsi kelen minnu bi yan moto 34 Buwajabate u ye cɛkɛ dɔw kan moto 15 u ye tasuma bilo la k'o jeni Buwajabate k'a dɔn mugu ni kisɛ marifa o caman de minɛna sabula min ye téléphone 37 min bɛ kɛ sababu ye ka mugu jugu in wuli u y'o fana daraki sɛbɛnnikɛla min ye Ablaye Jara ye a ko taalen ɲɛfɛ Buwajabate nin kunnafoni in kɔni nana diɲɛ terroriste kɔni bara ka bukɛnɛ de sari fa bɛɛ lajɛlen la Buwajabate u ye cɛ kɛlɛ fana minɛ a Pointa i k'a dɔn o ye dugu ye min marakala nɔngɔnkari la o cɛ in Buwajabate k'a dɔn nafigi don ŋunanfagi don o kɔni bɛ a Pointa de a bɛ marakala i k'a dɔn ani Pointa ni ɲɔgɔn cɛ Buwajabate k'a dɔn Bamanjuw ka ciden don ale de bɛ kunnafoni di cɛ 100 tɛmɛna yan cɛ 40 tɛmɛna u bɛ nin mobili in kɔnɔ e k'u ma taa nin sira in fɛ u taara nin sira in fɛ baara wɛrɛ t'ale la o kɔ Buwajabate sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw taara tɛgɛ dɔw fana kan gami ne ye min f'i ye m'a f'i ye n ko Bamanjuw hali u ka maaw b'an jɛla Bamakɔ yan caman i ye nin fɔ dɛ i ka du kɔnɔ i den i kɔrɔkɛ i bɛnkɛ i so min ne don a la k'a fɔ a bɛ nin baara la wuli ka taa kunnafoni di armée ma n'o tɛ a bɔnɛ bɛ yɛlɛ i ka don da la siga foyi t'o la karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko Buwajabate k'a dɔn nin nafigikɛ in nin ye tiɲɛni dama min kɛ ayiwa marakala ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ ani Masina ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di la i k'a dɔn a barika bonyana kosɛbɛ u ye tɛgɛ da ka nkalon bɔ a da a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buwajabate i k'a dɔn bolofara min n'o ye Katiba ye an Sardine Masina Buwajabate k'a dɔn Bogo kɔnɔ kelen kɔni donnen du la fa bɛɛ lajɛlen la Mali sɔrɔsiw ti da jango ka suna jango ka ɲinɛ Buwajabate k'a dɔn sɔmi mana kɛ k'a fɔ u bi yɔrɔ o yɔrɔ Buwajabate k'a dɔn u b'i sɛgɛrɛ a ko wulikajɔ bolo kan min ye kungokoloba dɔ bɛ yen u k'a ma ko ayiwa kiɲa kungokoloba Buwajabate o donna yen min ye Bamanjuw ye ka taa tɛgɛ da cɛ 3 ɲɛnama kan Buwajabate a tɔ k'olu da joli la sɛbɛnnikɛla ko k'u ka minɛnw an'u ka marifa k'u bɛɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɔ wulikajɔ bolo kan tuguni Buwajabate min ye naramara ye sɛbɛnnikɛla ko yen fana tigɛma don a nana sabula u sɔmina k'a fɔ Bamanjuw kelen bɛ ka mugujugu caman de ta ani marifa caman Buwajabate k'a dɔn naramara la tɛgɛ dar'u kan ni k'olu fana bɔ baara la an'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen a bɔsiw la a ko wulikajɔ bolo kan ni sɛgɛsɛgɛliw Buwajabate k'a dɔn maa minnu minɛna olu dira gendarmew ma u k'u wasa d'u la sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi a k'i b'a ye k'a fɔ balo u kun dan bɛ bi mɔgɔ kan ko mɔgɔ ka jaga bɔ diyagoya la Buwajabate i k'a dɔn ayiwa min ye balo ye tɔni 20 ani kɔ u taara o bɔsiw la Buwajabate k'a dɔn a minɛna minnu na k'u ka minɛnw segin u ma nin kun ye sɛbɛn ye Ablaye Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Buwajabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Ture karamɔgɔ Dabatungura ko an ka taa Faransi wasadenw ka bulonba kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura olu ka kɛlɛ minisiri n'o ye Florence Parly ye karamɔgɔ Dabatungura ɲininkali tun b'a kan k'a ɲɛsin Maliko la kunu ko gundo caman bangira fasiriba ko a ko Mali ka wulikajɔ Mali ka ɲɔgɔn minɛ Mali ka kankelentigiya karamɔgɔ Dabatungura kɛmɛ ka Faransikaw dɛsɛ ka sunɔgɔ fasiriba ko a ko min ye Emmanuel Macron ye daba ye Sunata ye karamɔgɔ Dabatungura ka fara ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka kɔnɔnɔnfili banfila don u kunna fasiriba ko a ko kunu wasadenw n'o ye debitew ye u ye ministre de la défense wele Florence Parly o tuma na joona min ye Faransi ye anw de ye Mali coloniser anw de ye Mali mara san caman Mali bɛ anw de ka jɔnyajuru kɔnɔ k'a daminɛ kunun ka na bila fo bi la an ka kɛlɛkɛcɛw de bɛ ka Mali bɔ bolo la mun na bi an ka
kɛlɛkɛcɛw bɔra Mali kɔnɔ Florence Parly ko a ko kunu kun ye kunu ye bi ye a ko a ye ɲininka min na n b'a ɲɛfɔ sabu kuma min bɛ maa kɔnɔ maa tɛ fili o fɔli la parce que b'a ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye Florence Parly ye a ye debitew fo k'a yira k'a fɔ min kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ ye k'o bɛ Faransi ni Mali cɛ bi nka fɔɲɔgɔnkɔ jugu tɛ dɛ a ko min ye politiki ko baara ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'o tɛ k'a fɔ de ko kɛlɛ ni jɛ bɛ yen o tuma ko kuma t'a la koyi politiki ye taabolo ni kunkelennaw de ye k'an ka politikiw tɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn ye parce que b'a ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni kunun olu bɛna Mali dɛmɛ tuma min na o tuma ko kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura Florence Parly de ye kuma in bɔ a da kɔnɔ dɛ a ko maa 7,000 bɔɲɔnko u tun ma kalan ka ɲa karamɔgɔ dɔ b'a tugura kɛlɛkɛminɛn min tun b'an bolo ko kɛlɛkɛminɛn kɔrɔw kun don u tun tɛ se baara la a ko kun ye kunun olu na waati n'o opération Serval 2013 nka bi a ko Mali kɛlɛkɛcɛ min bɛ Mali dugukolo kan bɛ ka Mali lakana maa 40,000 minɛn minnu b'u bolo diɲɛ laban waati yɛlɛma minɛn laban o ka ɲi ale da a fɔ b'a y'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye maa cɛ 40,000 ye k'u kalanna u hakili jɔlen bɛ faso kuma bɔli dusukolo b'u kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'u tɛ siran u ja minɛn don o tuma ko n'i ye kow da ko ma k'i b'a jɛ dɛ o tuma k'olu na don ani bi ko yɛlɛma donna Maliko la dɛ fɔta Florence tiɲɛ ɲɔgɔn tɛ o karamɔgɔ dɔ b'a tugura a y'a yira k'a fɔ min ye debite o ye ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ min kɔni Barkani ale ni Takuba n'u bɔra Mali kɔnɔ aw jɔrɔlen tɛ wa a ko k'u ka jɔrɔ wa karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko Mali kɔni bɛ kundama min na bi cɛ 40,000 avion min bɛ Mali bolo moto ni mobili minnu bɛ Mali bolo kɛlɛkɛminɛn lawudaba minnu bɛ Mali bolo kuma ko Malidenw jɔrɔlen tɛ koyi wa ko Faransi yɛrɛ jɔrɔlen tɛ ko Banbanciw bɛna Mali minɛ kura ye ko kuma t'a la ayiwa ko kuma kisɛ kelen t'a la parce que b'a ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura Mali bɛ kundama min na bi ko Mali kan ka se ka Mali lakana a moyens sugu bɛɛ lajɛlen b'an bolo jango k'u y'a mɛn k'a fɔ ko Wagner b'an ka jamana in kɔnɔ a ko Wagner ko bɛ cogo di a ko olu ka bɔli tɛ Wagner ko ye koyi karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'olu ka bɔli tɛ dɔwɛrɛ dɛ o de ye coup d'état min kɛra sabu k'u ma bɛn fɔli la ko fanga min nana u n'olu ma se ka ɲɔgɔn ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'olu ka bɔli nasira bɛɛ filɛ min ye Wagner ye k'olu tɛna kɛnɛ bila maa wɛrɛ ye koyi sabu olu b'a dɔn k'a fɔ k'olu nakun ye fɛn mun ye maa 100 ani maa 25 k'olu de ye ɲɔgɔn kɔlɔfɔ an ka jamana kɔnɔna la parce que b'a ko olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye Banganci minnu nana bi jamana in kan ka se k'olu dagakisɛ ta ka bɔ jamana in da la a ko k'olu nana min kama k'olu ye dɔ kɛ dɛ nka hali bi ko belebele bɛ yen min ma kɛ debitew y'a ɲininka tuguni o tuma aw de dɛsɛra wa wali Mali ɲɛmaa olu de sebaya sɔrɔ aw kan o tuma ko Mali ɲɛmaaw ma sebaya sɔrɔ olu ma dɛsɛ o tuma ko waati baara bɛ kɛ ni waati de ye ko nin de waati sera Mali ma gagné olu ma gagné ko match nul don min ye Florence Parly ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura a y'a yira k'a fɔ min kɔni an ka jama bɛ kundama mun na k'a fɔ k'i bɛ koda ko ma karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'o ye Syrie ye ka taa bila Iraki la ko Mali ni nin si tɛ kelen ye ko Mali bɛ kundama mun na an bɛ don min na ko bi ka Malidenw lakana ka Mali dugukolo lakana bamanciya mana bɔ fan o fan fɛ kɔrɔn tile bi kɛɲɛ ka bayanfan ko Mali sɔrɔsiw labɛnnen b'o la dɛ o tuma k'olu ka taali k'o tɛna kɛ kojuguba wɛrɛ ye o tuma ko bɛn ma kɛ ko kan o de y'a to olu taara o tuma ko ni Mali olu wele sini ma k'u bɛ segin tuguni maloya t'u la a jɔrɔ t'u la o tuma ko fila ni teriya baaraw don n'aw ma bɛn tuma min na a b'a bila n'aw bɛnna don min na a b'aw ŋaniya yira ɲɔgɔn na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma La Sentinelle o don jɔyɔrɔkɛlaw Jabate sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko BS Jara Mali kura ye tiɲɛ ye nka janga to Jabate k'a dɔn Mali kɔrɔlen kɛwale jugu ani waridun jugu minnu kun bɛ kɛ Jabate segin kana k'o ka o de la ni sɔmin kɛra fɛn o fɛ la min ye BS Jara a ko ale na mɔɔw kuma bɔ a na kunnafoni di joona Jabate Mali kura a daminɛnen don nka nganamu b'an dɛ Jabate sabula sɔmin kelen don k'a fɔ wulikajɔ kura dɔw bolo dalen don ani waridunko kura dɔw bɔlen dalen don Jabate min fanga ka bon kosɛbɛ a ko sira jɔlaw sira min n'a fɔra k'a ka dilan ka bɔ Joro ka taa Banankɔrɔ Seware Mopti min ye Kayi Sandarɛ Jabate hali ka da nin sirabaw ma faama kuraw y'a jira k'a fɔ min y'a sira dilali ye wajibi don Jabate nin sira ninnu dilali Mali tun bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la min ye CFA wari miliyari 60 ye Jabate k'i k'a dɔn ko kundanko ani waridun yɛrɛ de ka di ye walima mugu tɛ kɔ la Jabate k'a dɔn ko nin kɛra sababu ye an ka miliyari 60 o ka tunu ten belenge don
e bɛ se k'a faamu cogo di siraba kura min n'o bɔra Kangaba ka taa Awajula Fondo min ye Laginɛ frontière kilomètre 51 Bɔjabate sira in kun jɛ ka jugu a taama kun ka go Bɔjabate a fɔra ko k'a dilan kura ye a dilan kura ye Bɔjabate k'a dɔn a tiɲɛna ka tɛmɛ kɔrɔlen ka hali o ma waati bɔ ka da mun kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate k'a dɔn entreprise minnu bɛ baara kɛ ani minnu bɛ kɔlɔsili kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye cakɛdaw ye minnu kan k'u janto u ka baaraw la projet min n'o kun ye Awa Joro Banankɔrɔ kilomètre 45 Bɔjabate a sarakisɛ minnu ani Awa numéro minnu kɛra la u ka ca janvier kalo tile 12 san 2021 a wari miliyari 22 a n'a kunkanfɛ Bɔjabate k'a dɔn Awa min ye faso ka wari a bɛ ta o de la Bɔjabate san 2022-2023 Bɔjabate entreprise min n'a kalifar'o ma EGK Bɔjabate i k'a dɔn Awa min ye kura ye miliyari 12 o fana kun fɔlen don Bɔjabate nka n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ wari Awa a bɔta ani jamana kun kan ka min sɔrɔ a la o fana ɲɛfɔlen don k'o ɲɛdɔn Bɔjabate nka nin ji ma se ka kɛ sababa ye a ko expert min n'o bilalen kun to ka projet in lajɛ i k'a dɔn Awa k'a lajɛ ni min bɔra bɛnkan sɛbɛn minnu bɔra a b'a ka k'a sira ka Bɔjabate o sarala miliyɔn kɛmɛ 5 de Bɔjabate o fana kɛra gansan ye a ko sabula min ye Seware Mopti kilomètre ta Bɔjabate k'a dɔn kilomètre 5 o bɛ Moti dugu kɔnɔ ani Seware dugu kɔnɔ Bɔjabate a bɛɛ kun ye de ye Awa pankuru jigin kɛnɛ min bɛ Moti i k'a dɔn sɛgɛnna ka se o ma i k'a dɔn o ka fɛngɛ ni dɔɔni Bɔjabate n'i y'a ta ka lajɛ wari kasabi min bɔra ka don fana na Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ o fana bɛ ni ka kɛ nbɛlɛkutu ye a ko min ye jamana ye i k'a dɔn a ma fɛn sɔrɔ koyi jamana kɔni pɛrɛdila de fo k'a fɔ k'a to ten miliyari 15 sefa wari la nin baara ninnu na a ko wulikajɔ bolo kan Kangaba Jula Fondo fo Laginɛ frontière kilomètre 51 Bɔjabate bɛnkun kɛra min kan miliyari 19 Bɔjabate i k'a dɔn sira yɛrɛ yan'a ka ban a tilala ka tiɲɛ bɔrɔkɔtɔ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen ka sɔrɔ hali mobili ma bol'a kan Bɔjabate o kɛcogo jumɛn na a barika cakɛda dɔ de talen don u ko minnu ma Awa contrôle kɛbaw n'olu bɛ sira lajɛ dɛnkɛra yɔrɔ minnu kan a fɔra ko Awa gabakuru walima bɔgɔ ni hakɛ kan ka d'a kan ale de b'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ Bɔjabate i k'a dɔn m'a ka baara kɛ sabula i k'a dɔn fɛn in ma ɲɛ hali dɔɔni a ko nin kɛra nafolo tiɲɛ da ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali kura i k'a dɔn a wulikajɔ bi senna Bɔjabate i k'a dɔn kɔrɔlen jugu minnu bɛ yen fo olu de ka sɛgɛsɛgɛ a nɔfɛ ɲinan ka k'olu kɔ n'o tɛ Bɔjabate an bɛ segin kɔrɔlen la Ala m'an kisira a ko n'i y'a ta k'a lajɛ chinois ka projet min bɛ n'o ye Kobɛki Mali Bɔjabate o ni dalen don Kaye Sandareka kilomètre 135 Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ɲuman ye jamana ma sabula miliyari 35 o bɛna kɛ sɔrɔninjɛ de ye jamana ma sira in dilanko ɲuman na a hakilinaw la a ko kuma ni Mali ɲɛmaa kuraw n'u b'a fɛ jamana in ka k'u sago ye Bɔjabate jangato wari bɛ bɔ ka don diɲɛ fɛn o fɛn la n'a jateminɛ minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ Bɔjabate i k'a dɔn hadamaden jugu b'a k'u sago ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don ko kura o bi kɛ journal Le Sphinx fasiriba karamɔgɔ n'o ye ayiwa Adama Darame fasiri Adama Darame badabada Darame ko karamɔgɔ Dabatungara i bɔra k'i da lase min ma n'an ko Mali kura ka kɛ malidenw sago ye karamɔgɔ Dabatungara fo bɛɛ lajɛlen ka ɲa bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ɲuman ta fasiriba ko hali bi min ye fanga kura ye an k'o maana a ko san 7 Ibrahim Boubacar Keita a bɛ tiɲɛ so bi Ala ma hinɛ n'a la karamɔgɔ Dabatungara min ye ŋanamu dɔw kɛra tile kɔnɔna la fasiriba ko ɲinan tɛ se ka kɛ nin kɔ dɛ min kɔni faso nafolo ni ka buruja a ko an kana bɔgɔ sin ka kɛ bin kan karamɔgɔ Dabatungara Ibrahim Boubacar Keita ka san 7 a ma kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wari tila san a ma kɛ dɔwɛrɛ ye min ye Mali ye ka buruja ni min ye Mali ye ka negebɔ maliyɛnw yɛrɛ la karamɔgɔ Dabatungara ni ka Mali janfa fasiriba ko a ko min ye Dr Boubou Cissé karamɔgɔ Dabatungara ale kɔni tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka nafolo ko ni sɔrɔ ministre waati min na fasiriba ko Boubou tɔgɔ fana a fɔlen bɛ ŋanamu dɔ la fasiriba ko a ko min ye Boubou ye k'ale tigɛ to nafolo la nafolo n'o de tun bɛ don dondaw fɛ Boubou a jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ sabu n'ale sɔnna a bɛ kɛ n'ale ma sɔn karamɔgɔ Dabatungara sɛbɛnfura bɛ kuru k'a bila kɛrɛfɛ fasiriba ko a ko min ye scanner ye ni k'o 4 sangana jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara u y'o kuma fɔ k'o bin o kuma a yirala k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ se ka na n'o ye an ka jamana in kɔnɔ o de ye Conseil national du patronat du Mali maa min tun b'o ɲɛmaaya la Mamadou Sinsi Kulubali
Fasiba ko u ye Mamadu Sinsi Kulubali wele o kuma na min ye jamana ye a mago bɛ scanneri 4 na scanneri bɛ se ka bɔ cogo min na jamana kɔfɛ ka na Mali kɔnɔna la an ka dabali n'a fɛɛrɛw sigi sen kan maa minnu da kan ka don a la min ye appel d'offre ye nin kan kana bɔ maa minnu bɛ n'a se bɛ olu ye kana n'a ye o kuma jamana bɛ tila k'u ka nafolo sara u ye Fasiba ko u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi sen kan olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye scanneriw ye a bɛ taa commande yɔrɔ min na karamɔgɔ Dabatungura k'a don pankuru kana ka na bila fo Mali kɔnɔna la o kuma maa da kan ka don a la u y'o bɛɛ lajɛlen sigi a ko n'i ye baara in ye baara daminɛ la karamɔgɔ Dabatungura k'a kɛra dibidibi dan kɔnɔna la Fasiba ko min ye docteur Boubou Cissé ye o kuma k'a ye yamaruya di nafolo min kan ka bɔ ka don nin scanneri 4 na CFA wari miliyari 5 miliyɔn 412 a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko scanneri kelen miliyari 1 a n'a kunkanfɛ a ko ni maa min ye scanneri 1 sɔngɔ lajɛ karamɔgɔ Dabatungura a bɛ taa san yɔrɔ minnu na a ko miliyari ko kasa kuma o kelen tɛ fɔ a kɔ o kuma min ye Mali wari k'a fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Dabatungura ni ka surfacturation kɛ ni kana ni minɛn ye ka tila ka wari k'a tilo ni ɲɔgɔn cɛ Ibrahim Boubacar Keita ka tile karamɔgɔ Dabatungura ko maa bɛ se ka min fɔ dɛ k'i b'a fɔ ko wari tila fanga ko n'i y'o fɔ k'i tɛ fili fiyewu ka wari tila fanga kɔnɔna la a ko maa minnu ye nin kɛ karamɔgɔ Dabatungura ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye ko démocrates don maa minnu bɛ bi ni u bɛ tɔn kɔnɔ n'o ye parti politique ye maa minnu bɛ bi n'u ye technocrates ye karamɔgɔ Dabatungura jamanadenw ka danaya b'u kan maa minnu bɛ bi ko k'u bɛ jamana baara jamanadenw ka hakilina la k'u tɛ jamana janfa olu de kɛmɛ Mali burujabaw ye bi o kuma ko maa bɛ se k'i bolomada jɔnni kelen kan bi jamana kɔnɔ politique ko la karamɔgɔ Dabatungura ko sabu Mali bɛ kundama min kɔnɔ bi politikimaw de Mali wari k'a tila k'a nɔnɔ bɔ ni ka Mali ɲaga k'a fili a kɔjɛlan kan Mali bɛ tɔɔrɔ la bi karamɔgɔ Dabatungura ko dɔwɛrɛ tɛ politikimaw don Fasiba ko min kɔni ye nin baara in kɔni a bɛ bureau de vérificateur mɔgɔw bolo o kuma u bɛ k'a dɔndɔlima k'a lajɛ maa ni maa minnu da tun bɛ nin marche in di waati la Bubu kɔni tun ye wari bɔla ye min ye Mamadu Sinsi Kulubali ale kɔni tun ye CNT o ɲɛmaaba ye karamɔgɔ Dabatungura ka taa bila jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔnnen bɛ o kuma k'u bɛna wele sɔnni k'u ɲininka miliyari 5 n'a kunkanfɛn a taara da jumɛn fɛ a ɲɛ ka fɔ n'a jɔna min na a bɛ segin ka bila trésor kɔnɔ dɛ siga t'o la kunnafoni bila ne an ye min bɔ le Sins kɔnɔ Adama Darame ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu fɛn mana caya ka ban mɔgɔw bɛ sɔsɔli kɛ a ɲuman n'a juguman nkalonde te min na o ye tezara ye siga t'o la walima te Aisha n'i y'a sɔrɔ k'a min i tɛ ko nɛgɛ bi da ne tiɲɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i cɔn k'o min fɔlɔ dɛ nana y'an kan kun jan dɛ Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Dabatungura ne bɛ n tigɛ don joona le soir de Bamako wula Fasiba n'o ye Yusufu Konate Konate ko a ko min ye bamanciya wale o warale an ka jamana in kɔnɔ finitigilakaw kalenkan ni ka jamana in fura ka jɛ Fasiba ko min ye bamanci u ɲaga dalen bɛ yɔrɔ yɔrɔ la wulikajɔ kɛn bɛ u nɔfɛ an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a lajɛ nin février kalo tile 22 ka dugu jɛ tile 23 la karamɔgɔ Dabatungura polisiw jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye gardiw ka taa bila gendarmew la min ye polisiw ka unité minnu bɛ n'o ye BAC ale ni BC ye karamɔgɔ Dabatungura ni ka fara GMS kan nin bɛɛ lajɛlen wulila ni ka cɛdenw bila u ka bolo kan min ye 13e arrondissement ye ale kɛra u ɲɛnaminɛba ye Fasiba ko munumunu salo tun bɛ tali kɛ min ye bakɔlaw kan wo kɔnɔnaw ka taa bila dogodogoni kɔnɔnaw la yɔrɔ minnu bɛ ko sigana yɔrɔ don yɔrɔ minnu bɛ ko kojugukɛlaw dogo yɔrɔ don karamɔgɔ Dabatungura ni ka bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lajɛ k'a furan k'a jɛ ni ka hakililatigɛ di jamanadenw ma Fasiba ko a ko min ye dala sumusumu o y'a yira k'a fɔ ɲamana garabali karamɔgɔ Dabatungura min ye tiɲɛnikɛlaw ye u bɛ to ka t'u munumunu k'u dogo ye min kɔni wulikajɔ belebeleba u y'o ta ka ne ka garabali sɛgɛrɛ ni ka baganfeerelaw lajɛ k'u ɲininka maa min ye bagantigi ye maa min ye sannikɛla ye karamɔgɔ Dabatungura min ye polisiw ye o dɔnniya b'u bolo maa min yɛrɛ ye zon ye min ye tiɲɛnikɛla min ye sonyɛnikɛla ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ o fana filimata tɛ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ maa 19 u y'o wele siganamaw don siganama Fasiba ko karamɔgɔ Dabatungura maa 19 welelen kɔfɛ min kɔni ye moto suyɛni 5 u y'o wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kun dogolen bɛ garabali kɔnɔna la ni ka taa n'u ye a ko a bɛ maa hakili jigin fɛn dɔ la Fasiba ko a ko sibiri nɔfɛ n'o ye février kalo tile 5 tɛmɛnen karamɔgɔ Dabatungura min ye ni finitigilaka kelenw ye u ye wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ ni ka taa Laginɛ place la Jikɔrɔni Para karamɔgɔ Dabatungura u ye wele bila siganama maa 100 ani maa 17 ma o kɔnɔna la min ye muso wɔɔrɔ kun b'o la Fasiba ko o don in kama min ye moto 22 o suyɛni tun bɛ Jikɔrɔni Para min ye Laginɛ place la u y'o salo ka taa n'o ye
moto 22 tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye carton 82 ye minnu tun falen don fura kuntanw na ale ni ɲɛnaminimafɛnw n'o ye chambre indien ye parce que b'a ko min kɔni ye moto 22 tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u taara ni nin bɛɛ lajɛlen ye maa minnu taara u y'u ɲininka i b'a ye k'a fɔ maa 100 ni maa 17 la min ye tiɲɛnikɛla ko de dagosi ka bon minnu ye sigalikɛla gansanw ye u bɛ baara la dɛ parce que b'a ko karamɔgɔ de b'a tuma yaasa nin baara in ka kɛ ka ɲa i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na fo bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi Mali mago b'a den bɛɛ la sigana maa min bɛ ko sɛbɛkɛla tɛ maa min bɛ ko tiɲɛnikɛla don karamɔgɔ de b'a tuma i b'i ka so kɔnɔ wo i bɛ bɛɛ da kɔnɔnaw la wo n'i y'o ye o fili ma ta tɛ i jilaja joona i k'a ko kunbɛn dɔwɛrɛ tɛ k'a ɲɛfɔ ni i se t'i ye ka taa commissariat la karamɔgɔ de b'a tuma a fɔ dɔ ye a courage bɛ maa min na ka taa commissariat o bɛ kɛ sababu i kisira i balima dɔ kisira i ka jamana kisira bamanciya walima non tɛ n sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a tigɛ ko ɲuman ye dɛ siga t'o la parce que b'a ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ye polisilakaw ye don o don u bɛ ka kunnawolo de ta ka malidenw sɛgɛrɛ o tuma min kɔni duwawu don o de bɛ ta k'u sɛgɛrɛ hali bi baara min n'u bɛ k'a kɛ ala k'u kisi ala k'u tanga ala k'a fanga ɲuman d'u ma kunnafoni filɛ ye an ye min bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛnni don Wajibate naamu n bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don min ye sɛbɛnnikɛbaa ye a to a don ko Sori Burama Kulubali Wajibate i k'a dɔn ni baara kɛra a ka dɔn layidu mana di o ka tɛngu Wajibate i k'a dɔn an ka samata sɛgɛ denniw i k'a dɔn ko minnu ma U17 minnu y'a an kunna wolo Gabon san 2017 layidu tar'u ye Wajibate i k'a dɔn ko ayiwa duna d'u ma i k'a dɔn wari na d'u ma Wajibate a dɔnnama in kama min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ala ka hinɛ na Wajibate ale de bɛ masaya la a dɔnnama in kama tuma min an ka cɛdenw nani jamana den bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni kubu in ye wulikajɔ bolo ka ani hakilinaw faralen ɲɔgɔn kan layiduba taara u ye Wajibate hali bi n'a ka bi denmisɛnw bɛ boli la u niyɔrɔ nɔfɛ a ma se ka di sɛbɛnnikɛlaw ko Coupe d'Afrique de football moins de 17 ans u k'o de ma U17 Wajibate san 2017 i k'a dɔn farafinna denmisɛnninw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolata kɛnɛ kan Mali wulila ni kunnawoloba ye Wajibate tuma min n'u nana jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a layidu di k'a fɔ ko ayiwa min ye so ye a na d'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a ta o don la ka n'a bila bi la Wajibate k'a dɔn a ma kɛ a bɛna sa minnu kɔnna olu ɲɛ Niger 2015 Wajibate i k'a dɔn olu nane ni kupu ye i k'a dɔn villa kelen-kelen duuru ma ani miliyɔn kelen-kelen Wajibate ninnu kɔni da balana i k'a dɔn sira la a ko san 4 tɛmɛna denmisɛnw sigilen bɛɛ Wajibate i k'a dɔn baara ka kɔnɔni kɛ a ko mun dun y'a bali yalima i k'a dɔn jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka gɛlɛn ale ka layidu di i k'a dɔn ka dɛsɛ k'a kɛ Wajibate yalima a ma se a seyɔrɔ de la wa walima kuma ninnu danna sira de la wa yalima a dira na u m'a sɔrɔ de wa kuma caman ani ngali caman kɔni bɛɛ n'a ma ɲɛ o kɔsa Wajibate k'a dɔn camancɛ fanga ka wulikajɔ ni cɛsiri o de ye Wajibate maa kana tɔɲɔ bilen bɛɛ n'i ka hakɛ Wajibate o kuma u kɔni kelen bɛ ka wulikajɔ boloda ka ala magɛn ka kira magɛn Asimu Goyita ni ka o magɛn ka Choguel Kokala Mayiga gɛn Wajibate u ye wulikajɔ ni faso kunkɔrɔta min kɛ layidu min dir'u ma Wajibate i k'a dɔn ma ɲinɛ u sigilen don k'a kɔnɔ a ko ayiwa layidu timɛbaliya ala t'a fɛ Wajibate ka sababu kɛ mun ye a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ décembre kalo tile 14 min ye direction nationale des sports a don min ye éducation physique a donnama in kama Ibrahima Fɔnba ale de tun bɛ yen a ye layidu caman di layidu minnu dira i k'a dɔn an ka jamana denmisɛnw ma fanikɔnɔjɛ bunako kan sabula u taara fadenkɛnɛ de ka ɲɔgɔn da kɛnɛ kan Wajibate k'a dɔn u ye jamana kunnawolo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a bɔ sanfɛ cilu ye n'o ye basketball i k'a dɔn a bɔ mɔgɔtunuw ka bunako kan champion d'Afrique U16 Mozambique 2013 U16 Madagascar U15 ani U18 Égypte 2016 min ye U16 Mozambique san 2017 Wajibate i k'a dɔn ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen ni soko kuma fɔra Wajibate u tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa olu caman y'u ta sɔrɔ garçon n'o ye cɛmisɛnninw ye champion Île Maurice Wajibate 2017 min ye kadew ye champion min ye kan U17 Gabon 2017 ninnu de bɛ boli la u ka so nɔfɛ u ma se k'a sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ yen u ko min ma Jɛnɛbu Dantɛ i k'a dɔn champion des jeux
de la francophonie san 2017 athlétisme ani aywa Ismaïla Koulibaly champion d'Afrique min ye taekwondo ye wajabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka wuli ka jɔ ani hakilinaw nin kun fɔra fɔnba fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na nafa sɔrɔ nafa in kɔni u sigilen don k'a kɔnɔ a ma b'u tɛgɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ jamanadenw don u ye kunkɔrɔta di faso ma n'a sɔrɔla Ibrahim Boubacar Keïta ye layidu di i k'a dɔn a ma se ka dafa i k'a dɔn ayiwa jamana kɔni min ye jamana tɔ bɛ yen a fɔra minnu ɲɛna u balolen bɛ minnu y'a kɛ olu balolen don Wajabate i k'a dɔn ni sɔrɔ in ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ ayiwa a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tɛmɛra e ko kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin Wajabate k'a dɔn waati dafara Wajabate k'a dɔn ayiwa nin bɛ n bolo o tɛ waso ye ni Ala ye fɛn min di hadamaden ma Wajabate o y'i ta de ye n'o bɛ yaala Wajabate k'a dɔn Dankɔrɔba ka foli bi yan min ye Mamu Leleta Bozo Mori Dakabana Mori Kabako Mori Wajabate k'a dɔn ayiwa Ala ka sɔnni ale kelen de b'a d'i ma ma den sɔrɔ san 10 san 15 i jigi kɛ Ala ye k'i jigi k'a ye Mamu Leleta Wajabate a filɛ nin ye Torokɔrɔbugu Dagaba carré la n'a y'i diya i bɛ se ka téléphone caman 82 03 03 03 Mamu Leleta i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi tɔma 10 fo 10 ni kɔ Wajabate i k'a dɔn Mamu ni Ala ye den di ne ma e sababu la n ye den tɔgɔ da yɛlɛ o 15 b'a bolo an ka foli b'a ye